Ne ba, ne fa, aw ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma, ne den. I sɔnɔgɔrɔ an kan kɔngɔ bɛ na. Ne den, dumuni fitinin dɔrɔn de bɛ yɛn. Taa ka o dun, i ye taa kalan na. I. Buru bɛ! Buru bɛ! Ne den, i kana foyi fɔ u ye. Fani tɛ mɔgɔ kɛ. Jɔni, jɔ! N ye i ka kan ɲi kosɛbɛ. Mɔgɔ min tɛ wari sɔrɔ, k'a ka. Kalan ye fɛn min bɛ se ka mɔgɔ ka hɛrɛ bɔ. I ni ce, karamɔgɔ. Ne tɔgɔ ye Awa. Ne bɛ se ka sigi i fɛ wa? Awo, basi tɛ yen. Sigi, ne tɔgɔ ye. Ne bɛ i lajɛ dɔn caman. Mun na? Ne bɛ fɛ ka kalan de kɛ ye. O ka ɲi. Ne fana bɛ kalan kɛ kosɛbɛ. Ne b'a fɛ an ka kɛ teri ye. Ba, i bɛ mun kɛ ni nin fantanden ye? Ne ba, ne b'a fɛ ka kalan bila. Ne bɛ taa Bamakɔ walima duguba la ka baara ɲini ka wari sɔrɔ. Aw ka hami bɛ ne dimi kosɛbɛ. Ayi Musa, i kana o kɛ. Kana nin fɔ tuguni. Kalan de bɛ hɛ d'i ma. I kana kalan bila. Ne tɛ se ka i ni ne fa lajɛ. Aw bɛ tɔɔrɔ la don bɛɛ. Ne bɛ taa walasa ka aw dɛmɛ. Ne den, sabali. Ala bɛna an dɛmɛ. Awa! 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 Musa, mun na i bɛ mun na yan su kɔnɔ? I ka bagaji fana bɛ. Awa, ne bɛ taa duguba la ka baara ɲini ka wari sɔrɔ. Ne tɛna kalan kɛ tun. Ne bɛna taa. A to ne ka taa. Hali ekɔli ne tɛ se ka sara. Musa! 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 Musa, ne b'i deli. I kana taa. E kelen dɔrɔn de ye ne teri ye. Awa, ne b'i faamu. Choix wɛrɛ tɛ ne bolo. A to ne ka taa. Musa, ne tɛ se ka i bila. Ne fana bɛ taa i nɔfɛ. I kana ne to n kelen. Mun na? Musa, ne fana bɛ taa i nɔfɛ. O ka gɛlɛn kosɛbɛ, i paraw tɛna sɔn. Awa, ne bɛ siran. Wari tɛ ne bolo. An bɛ dumuni sɔrɔ cogo di? An ka taa Musa. Safiɲɛtɔw balo bɛ Ala de bolo. K'a to sanfɛ duga tɛ jigin duguma kabi ɲimi. Ne tɛna i to kelen. Musa! Musa! I bɛ min? Taa ne den ɲini sisan. Nin bɛɛ ye e sababu de ye. E de y'a to a ka taa. Muso jugu! Ne tɛ dɔn a taara waati min. I ka minɛnw ta, i ka taa. Taa ne den ɲini. Taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ ne la. Ne ba ni ne fa tɛ balo la. Sabali Ala kama. Ne muso mun b'i la? Ne fa! An ye Awa ɲini yɔrɔ bɛɛ la. An m'a ye. Taa sisan. Mobili labɔ. A tugura Musa daganden nɔfɛ. Awa, i sɛgɛnna. An ka taa yiri kɔrɔ. Ne fa, an bɛna u ye wa? Inshallah.